fuka koɲuman ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kibaru sara bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaru kɔnɔ la ka sanga ni bi juma juin kalo tile 5 san 2026 an ka kunnafoli bakuruba dɔw bɛna taga lase ka sanga ni lakanako baaraw ye opération dugukolo ko y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kungo damadɔn bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko k'o yɔrɔ tigɛ maa nanama sumalenw na bawo ko fintigilakaw bɛ baara la a kungobolo ninnu fɛ yaasa lakanako o bɛ se ka sinsin cogo min na sigida lakanako bunakun kan an ka jamana ɲɛmaa a ye muraille verte ni o bɛ farafinna sigida lakanako o ɲɛmaa dɔw ka olu bisimila yaasa ka se ka kuma jakungo kɛlɛw o ni wulikajɔ wɔɔrɔ minnu bɛ kɛ lakanako ka olu kumaw olu kɛ an ka jamana kɔnɔna la Bamancia walijuguya kɛlɛtigilama ɲɛmaaba minnu bɛ yen ɲɛmaaso kɛn bɛ ka nafolo da o kun kɔrɔ ni maa mun kɛn bɛ ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o la yaasa ka se ka o walew kɛ an ka fintigilakaw ka ɲɛmaa mun ni o tora ni o ye Sadio Kamara ye k'a daminɛ ka ti fo ka taa se Ɲorodi Sahel ma Tasibila Tara ka kɛ ni fintigilakaw ka ɲɛmaa ye marabolo kɔnɔna kibaru na taa ni an ye Kayikaw fɛ yen nɔ ko gilasi sɔngɔ gɛlɛyalen don Yorosokaw fɛ yen nɔ o waati kelen na fana ko siman sɔngɔ gɛlɛyalen don Amérique jamana wasadenw olu ye kalata kɛ ka sanga ni kɛlɛ mun bɛ Amérique ni Iran ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka kɛlɛ ban wasaden fanba olu yɛrɛ k'a fɔ u mago bɛ kɛlɛ ban na ninnu de an ka wula in na kunnafoli la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw dangana. Lakanako fɛlɛw kɔnɔna la yaasa ka se ka Bamancia walijuguya kɛlɛtigilamaw ka u kɛlɛ an ka jamana fintigilaka ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛlɛ kura ta jango kɛlɛbolo kura mun bɛ yen nɔ ni opération dugukolo ko ye olu ka wulikajɔ kɔnɔna la sarakisɛ dɔ taara an ka jamana minisiri dɔw fɛ minisiri minnu bɛ tali kɛ lakanako minisiri kiriko minisiri mara caman bolo minisiri ani fo ka taa se duguba kɔnɔna koɲɛw bolimafɛnkow ani sigida lakanako minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ka sarakisɛ ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kungobolon dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na a ka kan ni kungobolon in population civile ni o ye maa nanama sumalenw ye bɛɛ lajɛlen ka o yɔrɔ ninnu ye k'a to yen bawo ko kɛlɛ fɛlɛ don an ka fintigilakaw bolo yaasa jugu minnu ni u b'a ɲini k'u bɛ taa dogo tukɔrɔla ninnu na ka se ka dugu ninnu ka u so ci ka dogo yɔrɔ tunu u la yaasa maliden ni bololafɛn bɛ lafiya cogo min na ka jugu ninnu kɛlɛ o siratigɛ de la opération dugukolo ko o de la yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko forêt classée minnu bɛ yen nɔ ni a dɔ bɛ marabolo caman kɔnɔna la marabolo fan bɛɛ lajɛlen an ka jamana kɔnɔ ko nin waati in na a tɛ daga population civile maa si ka munumunu salo kɛ o kungobolo ninnu fintigilakaw gansan de bɛ se ka munumunu salo kɛ olu kɔnɔna la ani fo ka taa se sɛbɛnfura bɛ fintigilaka minnu bolo ka t'u ka baaraw kɛ fɛlɛn dabaliw don ko an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaaso ale ka hakilinaw de kɔnɔna la ni kungobolo minnu bɛ yen nɔ ko kuma dɔw la a bɛ ye k'a fɔ Bamancia walijuguya kɛlɛtigilamaw u bɛ taa u dogo o tukɔnɔna ninnu de la k'u ka janw labɛn walima k'u ka bingali wale labɛn ka taa lase maa nanama sumalenw ma o de la fɛlɛn dabaliw taara ko kungobolo ninnu a dɔ bɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a daminɛ Kayi Kulikoro Sikaso Segu Nara Yanfolila Gundamu Kucala ni fa ninnu bɛɛ lajɛlen na ni kungobolo ninnu bɛ yen nɔ a kungobolo dɔw bɛ tali kɛ Faya bɛ a la ani Susan bɛ a fana la Kekoro Tungobuwa o b'a kɔnɔ Kangaba o kungobu o b'a kɔnɔ fo ka taa se Wagadugu o tuforoba b'a kɔnɔ ani Bozofala Ɲamina Sorojan Fayira Miyo Gɛrɛngale Tangarandɛn ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kungobolo ye fo ka taa se Kidakaw ka kungobolo baw le ma ni waati in na a man kan maa nanama sumalenw bɛɛ k'i kɔlɔsi o yɔrɔ la bawo ko fintigilakaw ka wulikajɔw o fanga bonyan bɛ kosɛbɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye juguw kana dogoyɔrɔ sɔrɔ ka se ka dugu so ci ka malidenw ni o bololafɛnw lafiya o siratigɛ de la k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka nin cikan ninnu faamu kosɛbɛ k'i janto u baaraw la ka o yɔrɔ ninnu lakɔlɔsi yaasa fintigilakaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ o fɛrɛ ma cogo min na an ka jamana fintigilakaw ka minisiri ni ale nin tora jamana kɛlɛ la ni o ye feu général d'armée Sadio Kamara ye yaasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen nɔ ko u ye yɔrɔ kɛ ka yɔrɔ tɔgɔ da an ka jamana fintigilakaw ka minisiri kofɔlen na kɛnɛ mun ni a kɔlɔmɔkarili kɛra
Nioro du Sahel marabolo ɲɛma fɛ ani fo ka taa se u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen nɔ dugu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen taara yɔrɔ in kolonbonkari la ko k'a kɛ tasibila ye bawo ko Sadio ye baara mun kɛ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ka finitigilakaw kologiriya ani ka jugu kɛlɛ général d'armée Sadio Kamara a jɔyɔrɔ bɔnna o la kosɛbɛ o de la Nioro marabolo ɲɛma ni o ye général de brigade Ali Anaji ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan ni maaba in ka to maaw hakili la kudayi a ye baara mun kɛ o ka kɛ misaliya tayɔrɔ ye finitigilakaw bolo k'u kolo giriya ani ka wulikajɔw kɛ o siratigɛ de la ko u ye nin kɛnɛ mun kɛ a ye a bɛ bɔyɛmasegi ani tasibila de kɛ ka ɲɛsin a ma o waati kelen fɛnɛ kɔnɔna la kunungo alamisa juin kalo tile 4 Kati Malibugu kɔnɔna la Sadio Kamara a ka tile 40 saraka bɔ o baaraw kɛra kɛnɛ mun kan ni finitigilaka ɲɛmaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ fo ka taa se an ka minisiri mun ni ale bɛ duguba kɔnɔna lakana kow kunna ani finitigilakaw ka ɲɛma caman ani malidenw bɛɛ lajɛlen taara ka taa nin duwawudon kɛnɛ in kan kɛnɛ mun n'a kɛra tasibila ye ani duwawudon ka ɲɛsin cɛba in ma ale mun ye wulikajɔw kɛ a ka diɲɛ labɔ bɛɛ lajɛlen na lakana ko ani kɛlɛkɛ ko Mali jamana kɔnɔ ka se ka o kologiriya an ka jamana kuntigi bi sɔgɔmada in na a ye muraille verte ni o ye cakɛda ye minnu bɛ baara kɛ sigida lakanali koɲɛw la farafina gun kan a ye o ɲɛmaa dɔ bisimila a dagɔrɔ la kuluba u b'a fɔ kulu min ma ko agence panafricaine de la grande muraille verte ni olu bɛ ɲɛsin sigida lakanako ma jamanakuntigi ka min ka o ɲɛmaa ni o ye u ka secrétaire exécutif ye ka o bisimila ni ale de bɛ tali kɛ Ali Mustafa Garba la kɛnɛ mun kan ni an ka jamana sigida lakanako ni ɲɛta kuntalajan minisiri muso madame Doumbia Maram Tangara ale tun bɛ o kɛnɛ kan ale mun fana ye nin kulu in a conseiller des ministres maa ye ko nin kɛnɛ in kan lakana bɛ se ka kɛ cogo di an ka sigidaw la yaasa ka ja kungo kɛlɛ ani fo ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔw an bɛ kuma min na bi ni san lahawtaw an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na farafina gun kan ka sigidaw lakana yaasa sigida lakanali a ka se ka kɛ hɛrɛ ye sigidadenw bɛɛ lajɛlen ma o siratigɛ de la ko nin kulu in o ɲɛmaaso nana ka na an ka jamana ɲɛmaa kumaɲɔgɔnya kɛnɛ in kan an ka jamana minisiri mun bɛ sigida lakana ko bunakun kan a yɛrɛ k'a fɔ ko a sewara bawo ko hakilina nafamaw kuma falenfalenw baro mun ni a bɛ boli bɛɛ lajɛlen ka nafa kama o damata de bɔra nin kɛnɛ in kan wa ko fɛlɛ kura mun bɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo sigida lakanali ko o kɛlɛliw kama ka se ka olu baaraw sinsin ko u y'u bolo ɲɔgɔn ma ani muraille verte yaasa ko ka se ka nin baara in kɛ an ka jamana ɲɛmaaso kɛ mɛ ka hakilina mun ta ni o bɛ tali kɛ malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2030 ma sigida lakanako bunakun kan ko ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na wa ko bolo ɲɔgɔnmaw o bɛna kologirɛ halisa ka se ka sigida lakanako baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ bamanciya wale ni juguya kɛwale ma ɲɛmaw olu kɛlɛli kama an ka jamana ɲɛmaaso kɛ mɛ ka sefa wari miliyari 7 ni a kunkanfɛn ka o de bila sen kan cikan mun ni a bɔra ɲɛmaaso yɔrɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa mun bɛ yen nɔ ni o ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaaw ka kunkolobaw ye minnu ni u bɛ fɛ k'a ɲini ka na ni farafarali an ka jamana kɔnɔ ko yaasa ka se ka maa ninnu kɛlɛbaw wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ a bɛ waati jan bɔ wa ko nin kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o siratigɛ de la jamana ɲɛmaaw u ye nin bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaaw ka ɲɛmaaba ninnu dɔw ka u kunkolo bila maa minnu mana se ka u sɔrɔ ka sɔngɔ da a kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaaw ka ɲɛmaa mun bɛ yen ni o ye Yad Agali ye ani fo ka taa se Amadu Kufa o ni a ɲɔngo Yad Agali ko sefa wari miliyari 2 o de bilan bɛ ale kunkolo kunkɔrɔ Amadu Kufa sefa wari miliyari 1 ani a kunkanfɛn o de bilan bɛ o kunkɔrɔ ani fo ka taa se u ka ɲɛmaa wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ni o dɔnna ni bamanciya wale koɲɛw ye ni a dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Mohamed Bekayi Jalo ni dɔw bɛ a wele ko Dule Bib de Nampala o fana ko fɛn min ye sefa wari miliyari 1 o dame o kunkɔrɔ Albagas ak Intala ale fana sefa wari miliyari 1 o bilan bɛ o kunkɔrɔ ani fo ka taa se u ka bamanciya wale kɛbaa ma nijugu minnu bɛ yen nɔ minnu dɔn bɛ kosɛbɛ k'u ye bamanciya wale nijuguya walew ta ka maaw sɛgɛrɛ olu caman de kunkolo dalen don ka yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ fanga fara ɲɔgɔn kan bawo ko jugu kɛlɛli maa kelen ka ko tɛ
fintigilakaw maa nana masumalenw falan bɛɛ lajɛlen kan fanga fara ɲɔgɔn kan ko nin ye fɛlɛ ye an ka jamana fintigilakaw ani lakana tigilamaw kɛn bɛ ka fɛlɛ mun bila sen kan yaasa jugu ninnu bɛ se ka kɛlɛ olu mun kɛn bɛ ka malidenw tɔɔrɔ ka se ka lafiya lase mali kɔnɔ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka sinsin cogo min na bajangarakaw fɛ yen nɔ procureur général y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye cikan dayɛlɛ enquête dayɛlɛlen don bawo ko ka bɔ mɛkalo tile 26 in na ka bɔ avril kalo la ka se mɛkalo ma ko bajangarakaw fɛ yen nɔ maaw buruja wale caman de kɛra a kɛra maaw fɛ maa minnu ma se ka bugunatigɛ o siratigɛ la maa minnu ni olu nin tora k'u ka koɲɛw tɛna to ten tɔ ko wulikajɔw bolila parquet ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye kiiriso maaw ye k'u ye enquêtew bila sen kan yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu nɔ yera damatɛmɛ wale kɛli la ka ɲɛsin maa nanama sumalenw ma ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u kama wa ni a fɛn fɛn minɛna ni ka se ka a bugunatigɛ o bɛ tu u jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ wa o ni ɲangili bere min ka kan o bɛ da u kan procureur de la république bajangarakaw fɛ yen nɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u la yaasa maa minnu ye jolibɔn walew kɛ u ka se ka ye u ka t'u ka kiiri kɛ u ye wale jugu min kɛ u ka t'u jɔ o kunkɔrɔ kulukorokaw fɛ yen nɔ ko sirabankasara kɛra sababu ye ka maa wɛrɛ de bɔnɛ a nin na mɛkalo tɛmɛnen kɔnɔna la direction régionale mun bɛ yen nɔ ni o ye protection civile ɲɛmaayaso ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sirabankasara fanga bonyana kosɛbɛ mɛkalo kalo kelen kɔnɔ maa 4 olu de nin tora sirabankasara fɛ ani maa mun joginna o bɛ t'i jɔ fo maa 300 ani maa 14 na mɛkalo dɔrɔn kɔnɔ san 2026 in na ko o de la b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka i janto i yɛrɛ la bawo ko sirabankasaraw sira sariya labatoliw ani fo ka taa se vitesse damatɛmɛkojugu ko maaw ka u janto o yɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnkow de bɛ kɛ sababu ye ka se ka sirabankasaraw caya ni ka maa caman ka u bɔnɛ a nin na korokaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka sanga ni kunun ko juin kalo tile 4 ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ni a caman bɔra burkina faso jamana kɔnɔ ka na an ka jamana la dɛmɛ taara k'a di u ma n'o bɛ tali kɛ balo la a dɔw bɛ tali kɛ malo tulu fo ka taa se o ni saɲɔ ni a ɲɔngo yaasa ni maa kofɔlɔ ninnu u bɛ se ka dɔ ta u ka balo la ka yɔrɔ la k'a fɔ jamana bɛɛ lajɛlen ye kelen ye AES jamanaw kɔnɔna la wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila u nana jamana min kɔnɔ u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔna la ka dɔ ta ka b'u ka gɛlɛyaw la dala dumuni u ka o sɔrɔ yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko siman sɔngɔ gɛlɛyalen don bawo ko an bɛ waati min na ko bi siman bɔrɔ sɔngɔ ni a tun bɛ sɔrɔ tuma dɔw la 1,400 ko a bɛ ka taa fo 1,500 ni kɔw la yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ an bɛ waati min na ko bi k'o kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase sojɔbagaw ma olu mun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na siman sɔngɔ gɛlɛyalen a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase maaw ma kosɛbɛ o de la k'u b'a laɲini fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ dɔ ka se ka bɔ o sɔngɔ la kayikaw fɛ yen nɔ ko gilasi sɔngɔ yɛlɛlen don bawo kurantigɛ k'o kɛn bɛ a sababu ye kayikaw ka fɔ la bawo ko nin waati in na gilasi sɔrɔli yɛrɛ gɛlɛyalen don a bɛ sɔrɔ maa minnu fɛ kuma dɔ la gilasi kuru minnu tun bɛ feere dɔrɔmɛ 10 ko sisan dɔrɔmɛ 10 kuma t'a la dɔw b'a feere 20 fo ka taa se 20 yɛrɛ sanfɛ ni funtɛnilaw ta kuma in na bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Kayi marabolo o funtɛni ka bon kosɛbɛ o de la maaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u b'a ɲini gilasi sɔngɔ ka se ka jigin yaasa u bɛ se ka o ni na hinɛ cogo min na ka bɔ funtɛnilaw ta olu bolo kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka taa n'an ka kibaru tɔw ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
Nigeria jamana kɔnɔna la maaw bɔra ni o ye société civile ka nisɔngoya yirali kɛ ka fara kalandenw kan baw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalan minnu ma se ka bugunatigɛ wa o kalandenw na kalanfaw bɛ a la Oyo kɔnɔna la o siratigɛ de la maaw ye u ka laɲini kɛ nisɔngoyali senfɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka wuli ka fɛlɛ telimanw kɛ kalanden camanba mun minɛnen ka se ka labila ani fo ka taa se ko kalanfa dɔ fɛnɛ bingani taara kɛ o kan kalo tɛmɛnen k'o bɔnɛ ani na ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ka se ka nin kow bɛɛ lajɛlen daɲɛnɛmaya yaasa kalandenw bɛ se ka u yɛrɛ ye lakana kɔnɔna la cogo min na k'u to kalan sira fɛ. Kenya jamana ɲɛma William Ruto ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ ka fɛlɛ dabali mun kɛ yaasa Amérique jamana ka se ka lasago yɔrɔ quarantaine ka o dilan fɛn min ye Kenya jamana kɔnɔna ye maa mun ni Ebola bana bɛ u la k'olu lasago a kɔnɔna la ni Kenya ka denw kun yɛrɛ k'a fɔ k'olu ma jɛn ni a ye ko ni quarantaine ka dilan Kenya dugukolo kan o siratigɛ de la yɔrɔ mun ni ani Kenya faba bɛna kɛ kilomɛtiri 200 yɔrɔ in kan ka jɔ yɔrɔ mun na jamana ɲɛmaa bɛ ka a laɲini ka jamana kɔnɔdenw ka a ɲɛf'u ye ko mun na ale bɛ ka nin fɛlɛ in bɛɛ lajɛlen kɛ nka fɛn mun ye jamana kɔnɔdenw ye bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Américains bɛ k'u ka banakisɛ bɔ u yɛrɛ da la ka na fɔ k'u bɛna daga kɛnɛkaw fɛ yen nɔ ko olu tɛ jɛn n'a ye nka jamana ɲɛmaa kɔni yɛrɛ k'a fɔ kun jumɛn la fɛn in kan ka kɛ ko jamana kɔnɔdenw ka faamu kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye ko fɛlɛ dabalilen don ka se ka nin bana in ka a kunbɛn. Nigeria jamana waritigiba mun bɛ yen nɔ ni o ye Aliko Dangote ye a ka taji arafinɛ yɔrɔ ni o ye ka taji ko ka a jɛya o yɔrɔ yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko a ka baara fanga bonyana kosɛbɛ bawo ko tile kɔnɔ o bɛ se ka taji barikon 700 ka o de bɔ ka taa ni a ye ka arafinɛ ka sɔrɔ ko fɔlɔ a tun bɛ 650 ko dɔ farala a kan o siratigɛ de la ko Dangote ka nin arafinɛri a ɲɔgɔn tɛna sɔrɔ farafina gun bɛɛ lajɛlen kan wa ko don nataw la u bɛ ka baara kɛ cogo min na u bɛ se ka na taji barikon 1 million ni kɔ k'o bɛɛ lajɛlen ko tile kelen kɔnɔna la wa ko o de b'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔ ni laɲini bɛ u bolokɔrɔ n'o kɛra ko Dangote ka nin arafinɛri a bɛ kɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen arafinɛriw la belebelebaw olu cɛma. Libi jamana kɔnɔna la ka sanga ni bi alamisa ye maaw bɔra ka nisɔngoyali kɛ ka taa se HCR ni o ye jɛkulu mun bɛ tungarankew ka kɔɲɔ bunakun kan Libi faba kɔnɔna la Libi ka don kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko HCR ne kɛmɛ sabu ye ka tungarana taalaw ka olu dɛmɛ u ka don Libi jamana kɔnɔ Libi ka don yɛrɛ k'a fɔ ko olu dun mago bɛ mun na ko Libi ye Libi ka denw de ta ye kɔrɔfɔ minnu b'a yɛrɛ k'a fɔ u tɛ dunanw yɛrɛ de fɛ u ye o kɔrɔfɔ ni a damata ni olu de bɔ k'o kɛ nisɔngoyali ye kunungo sɔgɔma ka o yira HCR maaw la bawo k'u ka fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ tungarankew kana don ka caya Libi jamana kɔnɔna la. Benin jamana kuntigi Romualde Ouagadougou a ye a ka taama kuncɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a ye taama mun daminɛ farafina gun kan ka bɔ Nigeria ka taa Burkina Faso Niger Togo Benin jamana ɲɛmaa y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka nin taama ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka a ka baara daminɛ kɔnɔna la ka se ka ani farafina jamanaw ka jɛɲɔgɔnyaw ka o kologiriya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ani Côte d'Ivoirekaw ka kɔkancɛw minisiri ani fo ka taa se jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ni ka kuma jɛɲɔgɔnya ni wulikajɔ mun ni o kan ka bila sen kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na. Israel ni Liban ka kɛlɛ halisa mugu ni kisɛ o tɛ ka se ka jɔ ka sɔrɔ mugu ni kisɛ jɔliko kuma o kun fɔra a baaraw kun kan ka bila sen kan kunungo alamisa juin kalo tile 4 nka o bɛɛ ta ko Israel ka sosoli tɛ ka jɔ bawo kɛrɛfɔli yɛrɛ k'a fɔ ko Libankaw ka bolofara mun bɛ yen nɔ ni Israel bɛ ka o kɛlɛ ni o ye Hezbollah ye ko Hezbollah maaw ye u ban cessez-le-feu mugu ni kisɛ jɔli ma mun ni a kun bilala sen kan Amérique jamana fɛ k'a fɔ ko a b'a la kɔlɔsi bawo ko nin ko in dadigi mun kɛra Libankaw la bawo kabi a fɔra ko mugu ni kisɛ ka jɔ Israel ma sɔn wa u bɛ ka soli ta ka ɲɛsin Liban ma Liban fana de y'a yɛrɛ k'a fɔ olu tɛna o kɔrɔfɔw dabila u tɛna u ka wulikajɔw dabila f'u fana ka tasarali de kɛ Israel la wa ko kɛlɛ in a bɛ sen na hali n'a sɔrɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ yaasa ka se ka a laɲini ka marifaw da ka na ni bɛn ni basigi jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Américains ka wasadenw ye kalata kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ ka ban Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ wasadenw kɔnɔna la jamanakuntigi yɛrɛ fanfɛ wasaden maa 3 o taara fara wasaden tɔ ninnu kan ni ka kalata kɔnɔna la wasaden 215 olu da yɛrɛ k'a fɔ olu sɔnna kɛlɛ ka ban
wa maa mun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma sɔn o kɛra wasaden 208 o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ fɛ kɛlɛ ka ban wasadenw na olu yɛlɛla dɔ ninnu sanfɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ Amérique bi wasadenw fɛla yɛrɛ de kɛlɛ ka se ka ban Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko kɛlɛ bɛ ka tiɲɛni mun don nafoloko la ani fo ka taa se sira wɛrɛ la jamana in kɔnɔ ko o fanga bonyana kosɛbɛ ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaru sira bɛɛ lajɛlen na a y'aw sɔgɔlen to an na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a ye aw k'an bɛn nɛgɛ kɛrɛfɛw tun bɛ Kiba Jalo bolo. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.